Grèce jamana la nisɔgoya tagamakɛla dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan Athènes jumadon u ka nisɔgoya yira u bɛ min wele ko jantobaliya mun nana ni nɛgɛsira kasara ye ni a ye mɔgɔ 57 faga. Georgie u ka fɔɲɔgɔnkɔ dɔ jamana ka wasadenso kɔnɔna la Tbilisi alamisadon wagati min na wasadenw tun bɛ kan ka hakili falen kɛ sariya kura min ni samasamali b'a ko la. Biélorussie u ka kubeda dɔ ye Ales Bialatski ɲangi k'a bila san 10 kaso la ni ale tun ye u ka adamadenya kɛ lafasabaga ye. Italie u ka babolo kɔlɔsibagaw u ye tungaranke mɔgɔ 211 kisi Lampedusa ale babolo kan. 2 hours you can hold for 2 hours. U ka sanfɛ pankunutagala SpaceX ale kɔni sera u ka sanfɛ ɲininikɛlaw dagayɔrɔ la jumadon. Books are just